Fɔliw kanuba cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔba an bɛ a fɔ an ɲɛna aw danse Maliba fɔliw kɛnɛ kan aw minnu bɛ an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani aw minnu bɛ abonné an ka page YouTube ni an ka page Facebook kan an b'a fɔ an ɲɛna ko aw danse i ko an bɛ deli k'a kɛ kɔrɔlen cogo min na bi Maliba fɔli wulila a deliko la an ka wele sera an ka mɔgɔba dɔ ma an bɛna yɔrɔ di a ma nin wagati in na a bɛna tɔgɔ ni a jamu ani a bɔra yɔrɔ min na ani a ye siya min ye a bɛna o fɔ an filɛbaw ye i danse Maliba fɔli kɛnɛ kɔnɔ. Nba nin wagati la yani n k'aw ka ɲininkali jaabi n bɛ foli bila an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen na ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Maliba fɔli page kan mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an ka abonnés an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ne ye Gédéon Dawo ye nin wagati kɔnɔna na n sigilen bɛ Segu ka sabu kɛ baara ye n yɛrɛ ye miɲɛnka ye n bɛ bɔ Kifoso bɛ Yoroso mara fɛ voilà. Donc i danse Maliba fɔli kɛnɛ kɔnɔ ayiwa aw minnu ɲɛ bɛ an na ni ne ye Gédéon Dawo ye tanulikɛlaba don o tɛ donc Gédéon sisan an filɛbaw ɲɛ bɛ an na i bɛ se k'a ɲɛfɔ an filɛbaw ye i bɛ musique genre jumɛn de kɛ. Ayiwa ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ musique sugu min kɛ a bɛ fɔ a ma gospel mandeng ni ne ka dɔnkiliw jateminɛ mande fɔli a baselen bɛ o de kan an ka fɔlifɛn kɔrɔw olu de caman ɲagamilen bɛ ne ka fɔlisenw kɔnɔ donc a bɛ fɔ a ma gospel mandeng. D'accord donc gospel mandeng hakili an ka ɲininkali bɛna se a bɛna da dɔw la hali bi k'o tɔ wala tagalen ɲɛfɛ Gédéon Dawo an bɛna taa ɲɛ ni an ka ɲininkaliw ye an filɛba minnu ɲɛ bɛ an na an bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka fɛn kelen de dɔn o filɛ nin ye Gédéon Dawo e nana musique la cogo di dɔnkilida e nana la cogo di. Ni ɲininkali n bɛ se k'a fɔ ni ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ bi ta in a galen don donc ne nana musique kɔnɔ cogo min na ko gɛlɛmanba tɛ ne fa ma kɛ dɔnkilidala ye ne ba ma kɛ dɔnkilidalaba ye nka n b'a dɔn k'a fɔ n ba kɔni ye choralew kɛ a tun bɛ dɔnkili da nka ne yɛrɛ ka dɔnkilida nilifɛn don sabu depuis n fitininin n ye dɔnkilida kanu tun bɛ dɔnkilidala cɛkɔrɔba dɔ bɛ Yoroso district kɔnɔ tun b'o lamɛn kosɛbɛ o ka dɔnkilida tun ka di n ye Pierre Dawo Barina ala ma yeli nɔgɔya a bolo donc ale ka dɔnkiliw tun ka di ne kosɛbɛ ka fara Pasteur Mathieu wɛrɛ kan depuis ne fitinin ne bɛ ninnu ka dɔnkiliw lamɛn a ye dɔnkilida diya ne ye ne fana a kɛra nilifɛn ye n bolo fɛnɛ ala y'a sabati n bolo fɛnɛ. C'est ça. Voilà donc Gédéon Dawo an bɛna taa ɲɛ hali bi ni an ka ɲininkaliw ye i ko Maliba fɔli parce que an delila fɛnɛ ye ɲininkaliw ye yala album joli de bɛ i bolo. K'a fɔ lamɛnbaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna nin wagati kɔnɔna na album 2 de bɛ n bolo ani single caman album fɔlɔ bɔra 2020 avril 2020 album 2nan o bɔra avril 2021 a bɛɛ bɔra avril ka tugu ɲɔgɔn na album fɔlɔ tɔgɔ Ozana album 2nan an y'o kɛ Yesu ye lakika ye donc o de ye album 2nan tɔgɔ ye awɔ. Ok donc o diyara n ye album 2 tɔgɔ fɔra Ozana ani Yesu ye lakika ye voilà donc Ozana album kɔnɔna la donc i bɛ se k'i da se dɔnkili couplet refrain kelen na voilà pour que an lamɛnbaaw hakili ka o ye ani Yesu ye lakika ye voilà donc o album fɛnɛ kɔnɔna la ka i da tu o dɔnkili fɛnɛ refrain kelen na sanni an ka taa ɲɛ ni ɲininkaliw ye. Ayiwa Ozana album kɔnɔna na morceau 8 de tun b'a kɔnɔ nka Ozana yɛrɛ titre o tun ye dɔnkili dɔ ye o dɔnkili b'a fɔ ko Ozana Ozana
Hosanna, Hosanna, Juda waraba yenana Yesudo. Hosanna, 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 Juda waraba debinana Yesudo. Autre ye Hosanna album ye. Bon, la Yesu ye la kikaye. Au album fene kono, donc les tambours au kono. Donc les tambours kono. Yesu ye la kikaye au fane adana morceau ye. Nga au album kono nana. Au nya fo chugo mina au album morceau fene tandi. Au morceau est tandi. A morceau doba foko. Un album titre feneta au fenêtre un morceau de Adana. Donc au morceau qu'on a mais au morceau boira ni au bo kitabu partie de là. Yesu ni ngal ka kalando na yoromina. Ni o takake dongli. Yesu ko ni gali boira Yesu da kanyeshi kalande uma ni gali boira Yesu da au fe kone jonye ni gali boira Yesu da kanyeshi kalande uma ni gali boira Yesu da au fe kone jonye. Wow. Aw minnu ɲɛ bɛ an na a ye dɔn ma daminɛ fɔlɔ parce que ni interview la kɔni nisɔndiya faralen nisɔndiya kan o de don an ni Zedon Dawo de bɛ ɲɔgɔn bolo nin kumaso de an ka nin kumaso kɔnɔna la Maliba fɔli kɛnɛ kan an bɛ taa ɲɛ ni an ka ɲininkaliw ye diɲɛ baara fɛn o fɛn n'i b'a la gɛlɛyaw b'a la i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ nin baara la. Ayiwa ni ɲininkali fana diyara n ye kosɛbɛ aw ka bi ɲininkali ninnu a bɛ ka taa ne yɛrɛ n t'a dɔn n bɛna fɔ cogo min na quoi n yɛrɛ hakilina ɲininkaliw yɛrɛ don donc vraiment diɲɛ baara o baara gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ surtout ala ka baara sara t'a la fosi t'a la a sara bɛ ka an kɔnɔ sankolo la di Amen. donc vraiment n bɛ se k'a fɔ n ye gɛlɛyaw sɔrɔ mais gɛlɛya minnu fɛnɛ don farisogo la gɛlɛyaw tɛ n ka gɛlɛya fanba bɔra production yɔrɔw la parce que an ka milieu in kɔnɔna na dɛmɛbaw t'an na an ka fɛn bɛɛ ye an yɛrɛ ye an ka fɛn bɛɛ ye an yɛrɛ ye bon o de gɛlɛya bɛ n kan kosɛbɛ n ye o gɛlɛya de sɔrɔ fɛnɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔnkiliw bɛ n bolo mais k'a bɔ mɔgɔw k'a lamɛn bɛɛ k'a lamɛn o sababu de t'an bolo donc o de y'a gɛlɛma yɔrɔ in bolo kosɛbɛ n'o tɛ vraiment n bɛ se k'a fɔ ala barika ala ni ce n ma gɛlɛya sɔrɔ farisogo ta fan fɛ kosɛbɛ awɔ o diyara an ye Zedon Dawo ani aw minnu ɲɛ bɛ an na tiɲɛ ka fɔ an ka dɔnkilidalaw mago bɛ aw fɛnɛ de la aw minnu ye u ka faniw ye ani u kanuba ye aw minnu ye u mago bɛ aw la kuma dɔw la u ka dɔnkiliw ka di an ye a ka d'an ye k'u lamɛn an b'u lamɛn wagati bɛɛ lajɛlen na n'an bɛ gɛlɛya wagati la an b'u lamɛn n'an bɛ nɔgɔya wagati la an b'u lamɛn nka tiɲɛ na u mago bɛ an fɛnɛ ka dɛmɛ de la o la tiɲɛ na a y'aw hakili to an ka dɔnkilidalaw la k'u dɛmɛ Maliba fɔliw sigira o de fɛnɛ kama ka se ka dɔnkilidalaw dɛmɛ wala a y'aw hakili to u la ka u dɛmɛ kosɛbɛ bolofɛn ta fanfɛla la ala deli ta fanfɛla la a y'aw seko kɛ k'u dɛmɛ ani n'i bɛ fɛ k'an ka nin émission fɛnɛ sponsoriser numéro bɛ ka tɛmɛ dugu ma donc i bɛ weleli kɛ i bɛ bilasira ka ɲɛsin ni sponsor ye an ka nin émission an bɛna segin hali bi an ka ɲininkaliw kan an ni Zedon Dawo bɛ ɲɔgɔn bolo voilà Zedon Dawo yala i ye nafa jumɛn de sɔrɔ dɔnkilida baara la. Vraiment n tɛ se ka a nafa fɔ ka ban fɔlɔ n bɛ ala de barikada n bɛ se ka fɔ kabini bɛ dɔnkilida la vraiment dɔnkilida yɛrɛ kama mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ n wele dɔrɔn ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma ka sɔrɔ n t'u dɔn o ye a nafama yɔrɔ dɔ ye ani a nafa belebele o ye ne yɛrɛ ni Yesu cɛla ye gɛlɛya bɛ ne sɔrɔ tuma o tuma o gɛlɛyaw wagati de i bɛ taa sɔrɔ dɔnkiliw bɛ na ne ma o wagati a dɔnkiliw bɛ kɛ sababu ye ka ne yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ n ka gɛlɛyaw kɔnɔ n ti ka dɔnkili ninnu da ko mɔgɔw dɔrɔn ye dɛ n bɛ ka da n yɛrɛ fɛnɛ parce que a bɛ ka dɔ ɲɛnɛ fɛnɛ
parce que ne mana gɛlɛya sɔrɔ tuma o tuma ne ka dɔnkiliw inspiration bɛ na o wagati et puis dɔnkiliw bɛ ne yɛrɛ dɛmɛ fɛnɛ donc vraiment ne tɛ se ka a hɛrɛ fɔ ka ban n ye min sɔrɔ a kɔnɔ voilà. O ɲɛna bamananw bɛ kuma dɔ fɔ cɛbɔ dan yɛrɛ bɔ ye c'est à dire jidɔn yɛrɛ ka gɛlɛya fura ye a ka dɔnkiliw de bamananw bɛ kuma dɔ fɛnɛ fɔ n dɛmɛ ka wara fa o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo parce que dɔnkilidala n'i ka dɔnkili bɛ i yɛrɛ dɛmɛ yɛrɛ b'a dɔn o de la aw caman ye dɛmɛ sɔrɔ jidɔn ka dɔnkiliw fɛ jidɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo bi dɛ donc ɲininkali min bɛ yen sisan i komi i da sera ma ka ban donc o de filɛ nin ye ko i ka inspiration bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn yala i bɛ dɔnkiliw sɔrɔ cogo di ni ɲininkali fɛnɛ ni ye ɲininkali nafama dɔ de ye ni ɲininkali nafa a tɛ dan ne yɛrɛ ma ne ka dɔnkiliw inspiration yɔrɔ kelen tɛ kuma kelen tɛ ne ka dɔnkiliw inspiration bɛ na n'a fɔ n y'a fɔ n ka kuma ɲininkali dɔ in jaabi kɔnɔ cogo min na ne yɛrɛ ka gɛlɛyaw wagati n bɛ misali dɔ ta n ye kuma wagati dɔ kɛ a wagati gɛlɛyara n ma kosɛbɛ kosɛbɛ n tun tɛ baara la n tɛ fosi la a wagati n sigila dɔnkili caman jigila n kɔnɔ a waati n ye dɔnkili caman sɔrɔ o wagati ensuite ne ka dɔnkiliw bɛ na fɛnɛ ni n bɛ bibili kalan waati min na ne bɛ se ka bibili passage dɔ kalan an bɛ tila ka yɛlɛma ka kɛ ne bolo dɔnkili ye ne ka dɔnkili caman bɛ na ten ani sunɔgɔyɔrɔ la n bɛ dɔnkiliw sɔrɔ o fɛnɛ na awɔ nka inspiration bɛ bɔ nin côté ninnu na o diyara n ye aw minnu bɛ ɲɛ bɛ an na an y'a fɔ bi interview ka di kosɛbɛ dɛ donc n'i ye dɔnkilidala ye surtout kɛjɛ dɔnkilidala ala ka kuma nafa ka bon kosɛbɛ i m'a ye donc ale bɛ inspiration sɔrɔ kuma min na a bɛ ala ka kuma kalan ani an ka ɲininkali sera yɔrɔ min ma o de filɛ nin ye dɛmɛbaaw b'i la nin baara la wa bon nin baara kɔnɔna na n tɛ se ka fɔ dɛmɛba tɛ n na mɔgɔ minnu b'i sɔn hakili la ka delili k'i ye ne fɛ o ɲɔgɔn dɛmɛ belebeleba tɛ yen mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ ala deli an ye tuma bɛɛ hali n'an ɲɛ t'u la hali n'u t'u yɛrɛ yira an na n bɛ se k'a fɔ ala barika o dɛmɛbaw bɛ yen fɛn min ye bololafɛn ta fanfɛ ye nin wagati kɔnɔna na n tɛ se ka n tɛgɛ sin mɔgɔ ma fɔlɔ k'a fɔ nin ye n dɛmɛba jɔnjɔn ye nka mɔgɔw bɛ n kanu wagati ni wagati dɔw bɛ n kanu u bɛ bololafɛnw ci n ma mais o b'a sɔrɔ baaraw kɛra ka ban baaraw bɛ k'u nafa u tɛ se k'an sara u tɛ se ka Yesu sara nka u b'u ŋaniya yira de kɛ vraiment n ye baara min kɛ a diyara u ye donc n bɛ se k'a jate minɛ ka fɔ olu bɛɛ ye n dɛmɛba dɔ n tɛ se ka fɔ dɛmɛba tɛ n na nka n tɛ se ka tɛgɛ sin mɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnen la k'a fɔ nin ye n dɛmɛba ye parce que n dɛmɛbaw ka ca dugu ma n yɛrɛ tɛ minnu dɔn voilà deliliko ta fanfɛ ani ladiliw ta fanfɛ aw maliba fɔli mɔgɔw yɛrɛ y'a dɔ ye vraiment aw fana bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ tuma caman na hali ladiliw ta fanfɛ o ye aw ni ɲɔgɔn cɛla ye dugu ma o diyara n ye an bɛna taa ɲɛ hali bi ni an ka ɲininkaliw ye i ko i da tunna a la tuma min na an ye ɲininkali kɛ i bɛ musique genre min kɛ i ko i bɛ musique mandeng de kɛ gospel mandeng voilà Zidɔn ɲininkali sera yɔrɔ min na sisan mun de la an ka Mali musique minɛnw fɔli minɛnw mun de la e y'a ta ka don ba la ka kɛ tanuli minɛn ye matigi ye bon ni ɲininkali i b'a dɔn musique domaine kɔnɔna na n'i ye dɔnkilidala ye i t'a sɔrɔ fɔlikɛ minɛn dɔ bɛ yen o b'i yɛrɛ la inspiré de bon ne bɛ dɔnkili sugu minnu da a dɔnkiliw a bamanankan kumaba ka ca ni n ko bamanankan kumaba ne ka dɔnkili ninnu mɔgɔ caman bɛ n wele tuma dɔw la k'an ɲininka dɔnkiliw kɔrɔw yɛrɛ la parce que souvent c'est un peu profond en fait donc a genre a mako bɛ fɔlikɛ minɛn na minnu basigilen don minnu sɔnni ka di dugu ma hali k'a sɔrɔ n'a ma bɔ kosɛbɛ donc an ka bamanan fɔli minɛn ninnu
o bɛ ne la inspiré de o bɛ ne dɛmɛ n mako bɛ kuma minnu na ka se ka fɔ nɔgɔya kɔnɔna na n mako bɛ bamanankan sugu minnu na k'a fɔ n ka dɔnkili kɔnɔ o fɔlikɛminɛ n'o bɛ ne dɛmɛ ka o kumasenw fɔ nɔgɔya kɔnɔna na donc o de y'a to ni fɔlikɛminɛ ninnu diyara ne et puis encore an ka maakɔrɔ caman bɛ yen o bɛ nin fɔlikɛminɛ ninnu sɔn fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o y'a sɔn mɛn dɔnkili kɔnɔ o bɛ jija ka dɔnkili lamɛn parce que fɔlikɛminɛ dɔ bɛ ka fɔ a kɔnɔ o famana k'a mankan mɛn parce que église kɔnɔ fɔlikɛminɛ dɔw bɛ an y'olu bila kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ masa solomana y'a fɔ ko an ka ala tanu ni fɔlikɛminɛ sugu bɛɛ lajɛlen ye fosi ma woloma donc église kɔnɔ n'an y'a jateminɛ fɔlikɛminɛ caman bilala kɛrɛfɛ donc o kokumu kɔnɔna na ne kɔni ninnu de diyara ne ye bamanan fɔlikɛminɛ ninnu de diyara ne ye ne ka n ka dɔnkiliw da ni o minɛ ninnu ye voilà o diyara n ye n y'o de fɔ nin interview ka di bi dɛ i ka album fɔlɔ a titre dɔ bɛ ko kanuya kanuya a kun tigɛ an ye tantɔ an k'a lamɛn kanuya dɔnkili an jigi matigi mariyama den yesu egilezeo dibi mado sabu danabaw cɛ kanuya banna ne jigi matigi mariyama den yesu egilezeo dibi mado sabu danabaw cɛ kanuya banna wa donc ni y'a y'an y'i bila ka ni dɔnkili kun tigɛ ɲininkali de bɛ an bolo sisan Jɛrɛndaw mun de ye bila ka ni dɔnkili in da Maliba fɔli mɔgɔw ni dɔnkili bɔyɔrɔ ka jan parce que n bɛ se k'a fɔ dɔnkili in sɔrɔla cogo min na dɔnkili in sɔrɔla n yɛrɛ ka sunɔgɔ de sen fɛ église kɔnɔna i b'a dɔn ala bɛ yirali kɛ mɔgɔw la cogo fasugu bɛɛ la ne b'a fɔ n ka dɔnkili dɔ kɔnɔ ne tɛ kira ye ne tɛ ciden ye nka n bɛ fɛn minnu ye n bɛ se k'olu fɔ église kɔnɔ bi n ye fɛn caman kɔlɔsi an ka église farafarali cayara bon anw ye denmisɛnninw ye nka ala bɛ se ka tɛmɛ denmisɛnnin fana fɛ ka mɔgɔkɔrɔba ka kuma dɔ fɔ mɔgɔkɔrɔba ye masakɛ dawuda n'a ka denmisɛnninya ala y'a ta ka baara kɛ n'a ye donc vraiment ni dɔnkili ne ye nin da walisa n'an ka église ɲɛmɔgɔw ɲɛminɛbaw kɔlɔsibaw n'u ye nin dɔnkili mɛn u ka se ka miiri a kɔrɔ la dɔnkili in kumakan tɛ dɔnkilidakan tɛ fɔlikan tɛ nka kuma minnu bɛ fɔ dɔnkili kɔnɔ gɛlɛya minnu bɛ don église kɔnɔ a gɛlɛyaw a don ne dara ma se ka sunɔgɔ parce que n yɛrɛ y'a ye k'a fɔ église tiɲɛtɔla de don yesu taara ka église to cogo min na a tɛ ka taa ten bele an yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn buruja an bɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ nin ye ni église in ma ye nin ye nin dénomination in ma ye nin ye o tumana o yesu tatɔla o a ye dénomination dɔ créer yan ka dɔ créer yan wa donc ni ɲininkali in dɛ n ye nin de ta ka nin de développer n ka dɔnkili kɔnɔ a ka di ne ye ni dɔnkili in vraiment n'u b'a lamɛn ni mɔgɔw b'a lamɛn u k'a lamɛn a kɔrɔ fɛ voix tɛ fɔlikɛ sen tɛ donc église cogoya yɛrɛ de y'a to n ye nin dɔnkili in da parce que a nana n ma kan to sunɔgɔ la a don su fɛ n ma se ka sunɔgɔ fiyewu voilà tiɲɛna ɲininkali ɲɛna donc an bɛ min fara o kan o album kelen na dɔnkili laban je crois que o ye barikadali dɔnkili ye voilà yala gɛlɛyaw de banna wa o de la i ye barikali dɔnkili da wa ou bien barikadali dɔnkili a nana cogo di ka ala barikada n bɛ se k'a fɔ k'an to diɲɛ yan gɛlɛya tɛ ban k'an to diɲɛ na gɛlɛya tɛ ban nka ala ko an kana saliya k'ale fana barikada
a bɛ se ka kɛ ne bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ bi fɛn dɔ tanya bɛ n na n bɛ k'o ɲini ala bolo n ti k'a sɔrɔ nka kɛnɛya bɛ yen n kan ka ala barika da barika bɛ se ka da tuma bɛɛ ala ye a tɛ i n'a fɔ ko n ka gɛlɛyaw banna o la n ye barika da dɔnkiliw da nka barika da tuma fɛnɛ de sera n'i ye ala deli k'a deli k'a deli wagati dɔ bɛna se deli fana jɔ i k'a barika da banni n'i ye barikadali kɛ o ye wale ɲuman dɔn de ye o barikadali in kosɔn i bɛ taa sɔrɔ i ka deli dɔ tun gulolen don o bɛ jaabi ka kɛ ni o yɔrɔ ye ni barikadali ye donc barikadali in kɛra a tɛ i n'a fɔ ko gɛlɛyaw banna nka n ye barikadali in kɛ sabu ala n'a ka kan de parce que n bɛ ɲɛna n ka kɛnɛ n bɛ fiɲɛ sama ka bila n bɛ balo sɔrɔ donc vraiment ala kan ka barika da amen voilà tiɲɛna ala kan ka barika da voilà donc i bɛ se ka a dɔnkili kunkurunin da a la tanu tanu ne bɛ tanuli kɛ Yesu ye tanu tanu ne bɛ tanuli kɛ Yesu ye ale de kanu fo ka na sa genge jirini kan ale de kanu fo ka na sa genge jirini kan baba yo bonya ka da e de kan tanuli ka kɛ de ye nɔrɔ ka da e de kan yɔrɔ kɔrɔ talema o la e de ye ne kanu fo ka na sa genge jirini kan baba yo voilà an yɛrɛ kun na wuli ka dɔn kɛ sa n hakili b'a la n filɛba fɛnɛ caman bɛ yen aw bɛ dɔn na sisan a dɔn ma ban fɔlɔ an ni Gédéon Dawo de don Gédéon Dawo Babel dun Babel hakilina jumɛn de nana ni Babel dɔnkili dalen maliba fɔli mɔgɔ baara bɛ bi dɛ d'accord Babel dɔnkili sɔrɔli nɔgɔyara ne bolo kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ se k'a fɔ pasteur dɔ yɛrɛ de ye Babel dilan k'a di ne ma cogo di évangéliste Nathaniel Dawo ale de ye wajuli kɛ don dɔ la Babel kan a don n ye wajuli in suit ka ɲɛ a tilala wajuli la dɔrɔn Babel kɛra dɔnkili ye ne kɔnɔ n ye a ye refrain sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma tila wajuli la donc n ye Babel refrain sɔrɔ o cogoya la k'a sɔrɔ a couplet tɛ n bolo a don su fɛ n nana siɲana daminɛ n ye Babel da siɲana senfɛ nka n ye couplet dɔw da la donc kɔfɛ sisan n nana sigi ka Babel labɛn sisan a kɛra depuis 2017 depuis 2017 n ye dɔnkili in labɛn depuis 2017 ala sera ka nɔgɔya n bolo n ye a produit 2020 voilà donc o la n ko Babel sɔrɔli nɔgɔya n bolo parce que pasteur de y'a dilan k'a di yan n bɛ se k'a fɔ voilà parce que a ka kumaw ye n dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ dɔnkili in dilanni kɔnɔna na c'est ça voilà an bɛ taa ɲɛ ni an ka ɲininkaliw ye an sera fanuw ka ɲininkaliw ma voilà donc fanuw ka ɲininkali la ɲininkali fɔlɔ min bɛ an bolo je crois que u fanuw ɲɛ bɛ an na ko Gédéon Dawo k'i ye muso furu wa n'a y'a sɔrɔ ok n'a y'a sɔrɔ awɔ i ye muso furu o ye ɲininkali bannen ye mais n'a y'a sɔrɔ i ma muso furu k'i bɛ ka wagati jumɛn de kɔnɔ d'accord tiɲɛ na n bɛ n kanuba fo a ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ pour que ka jɛya kuma kɔnɔ Gédéon ma muso furu fɔlɔ a ka ɲininkali kɔnɔ na a ko n bɛ ka wagati jumɛn kɔnɔ ko n'a sɔrɔ n ma muso furu fɛn bɛɛ bɛ bɔ ala de la fɛn bɛɛ bɛ bɔ ala de la n'a kuma ma se a tɛ kɛ bɛɛ n'i ka kɔrɔbɔli de don diɲɛ na dɔ bɛ yen ala y'a nɔgɔya o tigi ye joona dɔ bɛ yen mɔgɔw b'a miiri ko ban don k'a sɔrɔ ban tɛ mais bɛɛ ni furu fana ye fɛn dɔ ye gɛrɛsɛgɛ ko b'a la donc k'a fɔ n kanuba ɲɛna n b'a sira a kan ni ala sɔnn'a ma fɛnɛ a tɛna mɛn bilen a tɛna mɛn bilen Yesu tɔgɔ la amina voilà donc n hakili la aw ye faamuyali caman sɔrɔ nin na nin jaabi la
an bɛna taa ɲɛ ni an ka ɲininkaliw ye sɔɔni an ka émission bɛna se a kuncɛyɔrɔ la mais an tɛ se k'a fɔ a ɲɛna a y'aw abonné an ka page YouTube n'an ka page Facebook kan n'o kɛra aw bɛ bɔ an ka kunnafoniw caman kalama ani n'a ka di ye k'an ka émission fɛnɛ sponsoriser numéro bɛ ka tɛmɛ dugumana la i bɛ weleli kɛ i bɛ bilasira ka kɛɲɛ ni o baara ye ani an bɛna taa ɲɛ hali bi ka Gédéon Dawo ɲininka Gédéon Dawo yala dɔnkilida kɔfɛ i bɛ baara wɛrɛ kɛ wa? awɔ dɔnkilida kɔfɛ n bɛ baara wɛrɛ kɛ la n bɛ ka baara kɛ société commerciale dɔ bolo o yɛrɛ de kɛra sababu ye ka n lase Segu voilà donc n bɛ o baara kɛ la olu bolo depuis 2019 voilà fo kana bila bi la an bɛ Ala barikada. Awɔ. Donc olu ka baara ye jumɛn ye? Bon an ka baara ye an bɛ baara kɛ domaine fila de la microfinance b'a la domaine commercial b'a la an bɛ produits i n'a fɔ les produits solaires voilà et les produits digitaux donc an b'olu de juru don mɔgɔw la o b'a sara dɔɔni dɔɔni ensuite an bɛ wari fana juru don mɔgɔw la donc an ka société yɛrɛ Baobab de voilà awɔ. Donc ayiwa aw bɛ a ka Gédéon Dawo ka baara dɔn ka fara dɔnkilida baara kan o baaraw fɛnɛ bɛ u dɛmɛ kosɛbɛ u ka matigi tanuli baara la donc ni nin n'a ɲɔgɔnna hali clients b'i bolo n'a ɲɔgɔnna marché bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ko matigi ka jeliba dɔ bɛ yen a tɔgɔ ye Gédéon Dawo o ka baara ɲɛsinnen don o ma voilà donc an b'an profiter o fɛ ka i ka baarakɛɲɔgɔnw fɛnɛ fo parce que olu de fɛnɛ sɔnna ka wagati di pour que i ka sɔrɔ an ka kumaso kɔnɔna la voilà donc an bɛ taa ɲɛ hali bi ni faniw ka ɲininkali ye donc o de filɛ nin ye yala i ni mɔgɔ wɛrɛw delila ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ wa? awɔ n ni mɔgɔ dɔw delila ka dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ dɔnkilidalabaw b'o la ni Mali kɔnɔ groupe ba dɔ fɛnɛ bɛ yen Segu kaw fɛ yen Cherubin n'olu ye featuring kɛ n ka album filanan na ni matigi ka dɔnkilidalaba dɔ fɛnɛ bɛ yen Ezayi Kulubali ni o fana ye featuring kɛ n ka album filanan kɔnɔna na Danaya Kulubali ale bɛ Kucalakaw fɛ yen ni ale fana ye featuring kɛ dɔnkili dɔw kɔnɔ ale yɛrɛ n ka karamɔgɔba dɔ ye a ye n dɛmɛ dɔnkilida kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ voilà n ka foli b'a yɔrɔ ni wagati kɔnɔna na voilà. Donc o dɔnkilida fɛnɛ kɔnɔna la an bɛna ɲininkali wɛrɛ min fara o kan yala pasɛriw y'i dɛmɛ kosɛbɛ i ka dɔnkilida kɔnɔna la ou bien n'u ka fréquentation ko bɛ cogo di ladili kunda ani deli kunda? ni dɔnkili diyara a fɔ ni ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ pasɛriw olu ye an nilafaw de ye fɔlɔ n bɛ barika da n nilafa dɔ ye pasɛri Michel Samake a bɛ n dɛmɛ tuma caman na deliko ta fanfɛ deliliw ta fanfɛ ani pasɛri Panka Danbɛlɛ donc olu bɛɛ ye n dɛmɛbaw ye ka fara n yɛrɛ ka pasɛri kan Sumano ani n ka Segu pasɛri pasɛri Duɲɔn ninnu bɛɛ ye pasɛriw ye minnu ne dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n ka dɔnkilida kɔnɔna na ensuite i ka ɲininkali kɔnɔna i ko ni pasɛriw cɛla ne nilafaw de don olu de bɛ sɔn hakili la olu de bɛ deli k'an ye baasi foyi tɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ vraiment n bɛ Ala fo ka Ala barikada ne yɛrɛ fa caman de ye pasɛriw ye n bɛ se k'a fɔ ne fa bɛɛ yɛrɛ ye pasɛri ye sawo ne fa bɛɛ ye pasɛri ye n bɛnkɛw b'u la n ba kɔrɔkɛw ni yɛrɛ kɔrɔkɛw ni n fa dɔw a bɛɛ ye pasɛri ye donc ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ne kɔni ne bɔra pasɛriw de la voilà vraiment. o bɛ dɔn hali dɔnkiliw fɛ mɛnɛ sisan an bɛna taa ɲɛ ni ɲininkaliw ye ɲininkali min bɛ an bolo sisan o ye baara bolodalenw jumɛn de b'i bolo les projets la baara bolodalenw jumɛn de bɛ Gédéon Dawo bolo? ayiwa bon n bɛ se k'a fɔ ne ka baara bolodalen ka ca fɔlɔ n ye albumu bɔ nka ma clip officiel foyi kɛ fɔlɔ k'a sababu kɛ cogo ko ye moyen ko voilà donc o ye projet dɔ ye fɔlɔ n ka morceau dama dama bɛ yen ka olu ta k'olu kɛ clipw fɛnɛ ye mɔgɔw bɛ se k'u ye chaînew kan
yɔrɔ jamana wɛrɛw la cogo min na ensuite ka kibaru duman fɔ ba dɔ labɛn ka dɔnkilidala caman wele o projet bɛ n bolo depuis wagati jan n bɛ ka a labɛn halisa dɔɔni dɔɔni a ka di n ye ka se k'o projet ba in waleya ka Mali kɔnɔ dɔnkilidala ba caman fara ɲɔgɔn kan hali ka taa se jamana wɛrɛ dɔnkilidalaw ma donc an ka kibaru duman fɔ ba dɔ kɛ yɔrɔ dɔ la min bɛ se k'a to an ka ni caman sɔrɔ ka tubi ka namatigi ma o projet fana bɛ n bolo ka fara don nataw album wɛrɛw kan parce que dɔnkili caman caman de labɛnlen bɛ ne bolo ka bila mais ne ka dɔnkiliw bɛ bɔ ka kɛ ni circonstances de wagatiw cogoya donc à tout moment i bɛ taa sɔrɔ o projet in kɔni o bɛ yen toujours à tout moment o projet in bɛ n bolo à tout moment ka album wɛrɛw kɛ min tɛ album tɛmɛlenw ye voilà o projet o fana bɛ yen. D'accord o diyara n ye aw minnu ɲɛ bɛ an na an ka émission sera a kuncɛyɔrɔ la a tɔ tora ɲininkali kelen de ye an bɛna o tɛnku Gédéon Dawo la donc o de filɛ nin ye ladili jumɛn de b'i bolo parce que dɔnkilidalaw ka ca donc ladili jumɛn de b'e bolo k'a lase dɔnkilidala cɛ ni musow ma ani i ka foli laban ye. ni ɲininkali jaabi vraiment n bɛ se ka fɔ ni nafa ka bon kosɛbɛ weleweledakan min bɛ ne bolo ani ladili min bɛ ne bolo ka ɲɛsin dɔnkilidalaw ma an bɛ Ala ka baara de la vraiment an ka an sinsin bere kɛ deleli ni Ala ka kuma ye dɔnkilidala chrétien dɔnkilidala n'i tɛ bibili kalan i tɛ Ala deli i bɛ kan fu de bɔ parce que dɔnkili kan ka kɛ fɛn dɔ ye min bɛ se ka yɛlɛmali don mɔgɔ ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka ni kisi ka ni kɛnɛya hali ka farisogo yɛrɛ kɛnɛya dɔnkili kan ka kɛ nima di a ka bɔ Ala ka kuma kɔnɔ a kana kɛ dɔnkili ye ten ko n bɛ se dɔnkilidala kan ka di dɔnkilidalaw bɛ yen ni kanjako de don olu ka dɔnkili tɛ lamɛn bi église dama tɛ dɔnkilidalaw bɛ yen diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ u ka dɔnkiliw bɛ mɔgɔw adamadenya dilan k'a sɔrɔ u ma kan duman yɛrɛ bɔ donc an minnu bɛ Ala ka so kɔnɔ an bɛ ka matigi de tanu an ka dɔnkiliw a kana kɛ kuma gansan ye mais a ka kɛ kuma kisɛmaw ye a ka kɛ kuma nafamaw ye min bɛ se ka mɔgɔ ni kɛnɛya ka nafa lase hali farisogo yɛrɛ ma an ka Ala deli ka Ala ka kumaw kalan o de ye an sinsin bere yɛrɛ donc o ladili kɔni tun bɛ ne bolo ka ɲɛsin dɔnkilidalaw ani fɔlikɛlaw ma donc o bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan ni wagati kɔnɔna na voilà vraiment an bɛ aw fo dɔnkilidala ka dɔnkili kan ka kɛ sababu ye dɔnkili nima min bɛ mɔgɔw ni kisi ani ka mɔgɔw kɛnɛya o bɛ tali kɛ an ka bi émission na k'a fɔ a ye aw minnu ye an lajɛ depuis a daminɛ ka se sisan ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw minnu abonné don an ka page YouTube n'an ka page Facebook kan nin ye bi émission Maliba fɔli kuncɛlen ye an bɛ kanbɛ da ɲɔgɔn ye aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ Ala ka duba aw ye Yesu Kirisa tɔgɔ la voilà donc comme nin émission selen a kuncɛyɔrɔ la donc an bɛna ɲini Gédéon fɛ a k'an bilasira ni dɔnkili kunkurunin dɔ ye. n ka dɔnkili dɔ bɛ yen n ka single la fɔlɔfɔlɔ dɔ de don n ye o dɔnkili in bɔ a dɔnkili bɛ kuma diɲɛ yɛrɛ sisanlama cogoyaw de kan donc o dɔnkili in b'a fɔ ko Ala ye masa ye masa an jigi b'i kan Ala ye layidu ta anw ye ko i tɛna anw to an kelen na nka bi diɲɛ bɛ k'anw siran cogo min farisogo ni bɛɛ ye ele bolo sɛgɛn bɛ y'i denw na baba sɛgɛn bɛ y'i denw na gɛlɛya bɛ fan bɛɛ la baba gɛlɛya bɛ fan bɛɛ la kɛlɛ bɛ fan bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ kɛlɛ bɛ fan bɛɛ la cɛ dama bɛ furu kɛ jaja muso dama bɛ furu kɛ Ala ne jɔrɔkun ye fɛn min ye laban dɔ tile ko sɛbɛnna cogo min o ka ne sɔrɔ danaya la. Wow.